horizon limana nouvelle horizon ale kumana nouvelle horizon ya jira ka fo ni watina min bi talike fanga koro min kumbe ni oye Ibrahim Boubacar Keita ale ka fangai limana ma minu kumbe fanga in konnala ambi domina ko bi olude farambe nyonka limana ka ke kulu kelenye ku be fe wala sa u fela yiminye ode ko chamanje fanga min be sena ko chamanje fanga hali tile kelen o kana fara aka mi ni jakulu kurami ni u farla nyonka limana abe politiki ton kulugele bawi anga jamana kono fanga bi minuna ka damine rassemblement pour le Mali RPM ani anafa jama noye majorité koro mawye fokata se mimbe talike Alliance pour la démocratie au Mali, Parti africain pour la solidarité et la justice ADEMA PAEJ, Parti socialiste Yelenkura PS Yelenkura, Alliance pour la solidarité au Mali, Convergence des forces patriotiques ASMA CFP, Fokatase, Union pour la démocratie et le développement UDD, Convergence pour le développement du Mali, CODEM, Parti Yelema, Convention socialiste, CDS Mogotigia. Limana uninde parti jakulu bawi politiki tondo minuni olu faralembe nyonka bi limana uka felate dowlede ko chamanje fanga be tabulo minka ko olu nyebe somi mina limana ode ka foko chamanje fanga bi feka dodi fara chamanje fanga kundamaka katana ifo yoroja ako u yere ngunu kando me ka foko mi e nyoron sirifike kwale allase ko aka felade ko chamanje fanga limana wati min babulu katse ka barami ni ukal farala ni wati kumuruni konala ko nyoron sirifike kunya lase ka foko doga fara chamanje fanga ka noy Sheriff Buye Haidarai limana mimbi talike politiki tominu nambura ko lu to fo sisa nouvelle horizon ka la kalila ukoko lu koni sikanye minye ulu ka fara nyonga minye wa do yere mamnu be no lu be politiki to konala no lu be ka kuna foni de nouvelle horizon mauma ulu ya jira ka foko ni minafo jakulu kura wele de wulito mimbi feka ngarada chamanje fangala limana wala sa ukana sika do fara mimbi talike chamanje fanga akundamaka wa ku somine do fana limana ukajira ka fomi Dr Shugel ko kala maiga ale mi chamanje fanga premier ministre yoro wati dola limana ko alere aje bara mimbe nabe ka uke ni watina bara nun tabulo bara nun kata sirami fe politiki ton nun chamanya jira ka fo loko ni somine do ka fo de ko Shugel limana a fle tableau min kan ni do faralite transition ka loko ni ma foi familial limana ni do jatemne ke ambi domine ko be abina fo maminu be ne lu kumbe Ibrahim Boubacar Keita ka fo konna la maudu maminu ni dimi yerema limana uti fe ka ni chamanje fanga ka akundama ka sabu limana anake ulutina uka hake usoro konnal kuma yini limana nouvelle horizon ale de ya afo ale nouvelle horizon killing konnala limana ajiralembe ka fo mi Shogel kokala maiga premier ministre ale kunye la sildo ke aka gouvernement ka kuntlena no e plan d'action du gouvernement PAG ajala ka fo musaka minumbe ne okanga di o stratégie nuna ko transition magobina jo na folula limana min ka chan ere ka teme hali anga budget mi ni oye malika wakande konal na folo kasabi mimbe na magobi jola ni jatemne ke milliard bafla ani keme shegi ani shegi ode ye na folo ye mini barabika keno ye kosa nanga nana ka fo plan d'action gouvernement mini Shogel be feka baraka no ye ko na magobi na jo na folo mina de mana abiti jo fo milliard bafla keme shegi ani binani ani kelena do farala ka fo ta se million keme duru ani bishegima ola fasik di semaine minye nouvelle horizon ka fola ako ode communiqué mi no kera conseil des ministres min kera araba temene auto kalot le temps ani kele le mana au projet de loi mini o kera no bina falene ke ordonnance mi no numéro 2020 13 PTRM décembre kalot le muga ani kele samba flan ani muga le mana anga loi de finance samba flan ani muga ani kele ka bina yelema do o bela jilela o ba jira ka fo chamanje fanga le mana na folo kasabi mi no ne o bambulo ka barake nayi magobina jodorela minga chani oye kuma ini anya bon nouvelle horizon de kono
n'ambora nouvelle horizon kono limana ami do l'essor kono l'essor face 17 ya jira ka fo mimbi talike gouvernement nyama ni oye shogel ko kala maigaye limana o kale kan tama doke tama mina abi damine utukalo tile tan saba ote biere kata kunche ami utukalo na tile tan ani duru maraburu nanina na no yesegu ka o feyenno jalla ka fo tama miyeni face 17 l'essor ka fola abido hukumu konnala oye gouvernement nyama aye tama bereminta sisan jamana fantan nan belajile katinya da jamana deun ka fu usigaro la ku ka geleya udon limana geleya minun be ni ube sigidala maw ka nga jamana konnala ya ko lu faranyonka ka soro ka barake ni ay ko tamai abido ode hukumu konnala yoro sigaso temene ko buguni ani kuchala mi shogel ko kala maiga ko segu ka fe no ajala ka fo tamai akundalendo segu ka feika tamai ko abido kumi kona ya fote limana mimbi talike ni watina anga senekero ba mimbe no be segu marala ajala ka fo segu ka fe no senekero mbe no ofidi Nigeria no malobe sene ko sebe ko shogel kabinati nyeda o senekero nunka senekela nyina campagne konala uka gelaya minunye kasega fana don ani ali dine nyama minumbe ani ladala nyama minumbe ayro ko foluna shogel ko kala maiga de mano kani numbela jelebina nyonye ako strategala ale le sorkelin konala limano ajiralame ka fo ko anga finitugu ka wuli ka jof fanga bunyani bade doni wati laban nuna sabu ko abi bamanchima chama de bo minuni anga finitugu no forces armées maliennes fama limano ku yetreke ma chamana ni kuna foni dira armée reka kuna fondi sofe no ye dirpai o nyama ba colonel Suleiman Damele alebe to kala dala kuna fondi kenado sigi kalo o de senfe aya jira ka fo limana o jeu kalo temenina waliya minun kera anga armée fe no ye lakana barawi membi talike anga armée ka kele cheminumbe no ye opération malikoy ko olu ye wuli ka joba mi ke ajala ka fo bamanchima matan ani flanywana ku ye tereke olula wa mi ye mam wani kelifana ye uye olu bone unina mi ye colonel Suleiman Damele ka fola ale mi dirpa nyamai ako ni waliya no ye opération maliko ka ni wuli ka jo no ye a chaman kera nyono maradila sabu ni wati na senebe sena samia be sena senekela minumbe nu bita senela limana iba abiye ka fo bamanchima o kelendo kama chaman bali uka sene nasira nuna akera sababu yefana ali baga minumbe no ye mishuna nyona we o keme duru ani tan ani duru ku sera ko lu ndaraki ka bo bamanchima lu bolo kono mi colonel Suleiman Damele ka fola aya jira ka fo ko forces armées maliennes wiye wuli ka jo ke nga gelya do yusro limana forces armées maliennes kerengarani la jukalot le nani temenina tomoktu lere marala ajala ka fo utara dum jano konnala jami ni o kera mugu furin ma duru anga armée chela ulu tura ula ma sabako ulu jokina dirpa nyama ka fola ko mi yanga armée limana ni watina wulika job badila maute min don anga jamana fantan ani nani belejele jamana dum seka lakana chugomina lesor ka fola dirpa nyama ya jira ka fo ni ngoni wali yawde ye mimbi talike armée abitoka bara minunke kalo kaseka o dantige jamana deun kaseka o don wali ya mi yere kera ansongo kaw fe no limana kuna fondilaw ye colonel Suleiman Damele nyininga o kunyen nuna ko sira ka ke chodi ka soradu armée kan lakana sabati o yoro ko folen no aka jabi kera muyi ako ni wati labanuna ko nega juru sira de tigale do ansongo marala o de kera sawi kuna foni ma bijona wala sa armée ka sekata lakana ni buluda ansongo marala kuna foni fle ayni mbo le sor de kono aw bunya be ala nambora ino ambi do face 17 mi kono la uye mimbi talike les échos eko kumana limana anyabe chogalo ko kala maiga premier ministre ale de jala eko nyamabi ko chogale laydu minta jamana dewnye limana laydu ko mali dewn chama sigmeka laydu kono de ni famay laydu ta jamana dewnye mawbu sigika laydu kono odila bi chogel ko kala maiga limana ko laydu minta jamana dewnye mawsi meka laydu nun kono odila ajirala ka fo ambi domna ko bi
limana ni an ka jamana marabaw lajɛ i b'a sɔrɔ nafolo min bɛ don u ka min bɛ tali kɛ u ka baaraw dafɛ a dagosi ka bon kosɛbɛ. maa min fasiri sɛbɛ o ye Levi Duɲɔn ye. Levi Duɲɔn a bɛ ka hakililajigin kɛ limana a y'a jira k'a fɔ Mali kɔnɔ bi ni an ka jamana cakɛda baw lajɛ i n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ɲɛmaayaso yɛrɛ n'o ye présidence ye nafolo min bɛ don a da fɛ miliyari 15 miliyɔn 999 o y'u ka nafolo min bilamɛ u ka bolo kan u bɛ baara kɛ n'a ye o ni foyi tɛ ɲɔgɔn ye sira la. ka taa se premier ministre yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ ma n'o ye primature ye miliyari 12 ani miliyɔn 342 o bɛ don o fana da fɛ. min ye assemblée nationale ye a jala k'a fɔ miliyari 12 miliyɔn 337 o fana bɛ don o da fɛ. n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan miliyari 40 limanaw an ka nin cakɛda ninnu ni nafolo ninnu de bɛ don o da fɛ. ɲininkali kɛlen don limanaw a nafa ye mun ye a bɛ mun ye jamana ye o ye ɲininkali ye. o bɔlen kɔ ye ni dun ye hali an ka kɛnɛyasobaw fana lajɛ limanaw min bɛ tali kɛ hôpital Gabriel Touré a jala k'a fɔ miliyari 3 miliyɔn 427 o bɛ don o da fɛ walasa olu fana bɛ se ka baara kɛ ni o ye cogo min na. hôpital du Mali miliyari 3 o fana bɛ don o da fɛ miliyɔn 998 min ye CHU Point G miliyari 5 o fana bɛ don olu ka baara da fɛ. n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan miliyari 12 limanaw ko n'i y'o sanga ni an bɔra ka jamana cakɛdaba minnu fɔ sisan limanaw a bɛ ye k'a fɔ min ye nafolo ye a bɛ don min baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen n'a kan ka don minnu da fɛ a tɛ don o da fɛ nka min y'an ka jamana kolatigɛ cakɛdaba ninnu ye i b'a sɔrɔ baarakɛlaw bɛ yen minnu yɛrɛ bɛ yen limanaw u ka saraw mobili minnu bɛ d'u ma kɛrɛfɛ sara minnu bɛ di u ma ani hali u bɛ taama minnu kɛ jamana kɔ kan limanaw n'i y'a dagosi a dagosi de ka bon kosɛbɛ k'a sɔrɔ dun Mali ye fantan jamana ye. fantan jamana min limanaw an bɛ ka an yɛrɛ ɲini ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna la nka n'a fɔra i b'a ye miliyari hakɛw de bɛ don cakɛdaw la minnu yɛrɛ n'a a nafa t'i ye k'a sɔrɔ don jamanaden min bɛ yen ni o sigilen dɔ bi limanaw o bɛ ka balo ɲini ka dɛsɛ a la o bɛ ka siyɔrɔ ɲini ka dɛsɛ a la o bɛ ka lakana ɲini ka dɛsɛ a la o bɛ ka kɛnɛya ɲini ka dɛsɛ a la o bɛ ka kalan ɲini ka dɛsɛ a la k'a sɔrɔ don limanaw nafolo kasabi min bɛ ka don ni cakɛda ninnu da fɛ a dagosi de ka bon. o dun waati kelen i b'a sɔrɔ foroba cakɛla dɔw bɛ yen limanaw u ka sara min ni o bɛ di u ma dɔw wɛrɛ bɛ fara ka kokura min ka ca min dagosi ka bon k'a sɔrɔ dun dɔ bɛ yen limanaw o bɛ ka tilefana ɲini o tɛ k'a sɔrɔ. Levi Duɲɔn de ka kuma don dɛ limanaw a ko n'i ye jateminɛ kɛ Sogɛl Kokala Mayiga ale min n'ale bɛ premier ministre la bi yɔrɔ ale yera CNT maaw ɲɛma a ka baara boloda min bɛ yen n'u k'a ma ko programme d'action gouvernementale PAG limanaw a kɛnɛ ka a ye layidu min ta jamanadenw ye k'a fɔ ko dɔ na bɔ jamana ka train de vie la n'o ye nafolo min bɛ don jamana la limanaw ko dɔ na bɔ o la ko jamanadenw sigin bɛ ka a kɔnɔ bi. layidu min n'a taara limanaw k'a ka bɔ a sira ma dɛ. Levi Duɲɔn ka fasiri de don an ye nin bɔ les échos welewele de kɔnɔ aw bonya bi kunnafoni la. n'an tora fasidi sɛbɛnw lakali la an bɛ don fasidi sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko les dénonciateurs y'a jira k'a fɔ limanaw ko nin waati in na bɔɲɔgɔnya dɔ o kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la adima PAEJ tɔndenw ani jɛkulu min bɛ yen n'u k'a ma ko bɛnkan o tɛ dɔwɛrɛ ye o cɛba min bɛ yen n'u k'a ma ko Seydou Mamadu Kulubali limanaw ale ka tɔn don tɔn min bɛ yen limanaw n'a bɛ ka wuli ka bɛɛ sɛgɛrɛ a ma bɔ maa la politiki tɔn ma bɔ politiki tɔn na jamanaden ma bɔ jamanaden na limanaw ka wuli ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ ka jamanadenw fɛla dɔn o la o de hukumu kɔnɔna la min bɛ tali yɛrɛ kɛ fana a jala k'a fɔ bɛnkan yɔrɔ ale bilala sen kan kabi avril kalo tile 10 san 2021 kabi jɛkulu min n'a bilala sen kan nin ye limanaw Seydou Mamadu Kulubali ana jɛw fɛ k'u bɛ wulikajɔ la ka jamanadenw caman sɛgɛrɛ utukalo tile 10 tɛmɛnen san 2021 adima PAEJ politiki tɔn a dagayɔrɔ la Bamako kura a jala k'a fɔ u ka délégation belebeleba de wulila ka taa u ɲɛda adima maaw ka adima PAEJ ɲɛmaabaw a jala k'a fɔ bɔɲɔgɔnya in hukumu kɔnɔna la kuma caman fɔra limanaw jamana bɛ lahalaya min na bi ani san 30 mara kɔfɛ limanaw démocratie fanga bɛ cogo di an ka jamana kɔnɔ jamanadenw kelen don ka wasa sɔrɔ a la wa o kumaw fɔra ani bɛnkan ɲɛma ni o ye Seydou Mamadu Kulubali ye a y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye bɛnkan bilala sen kan limanaw olu y'a ye san 30 jamana mara kɔfɛ
jamanaden caman de bɛ minnu ni olu bɛ ka ɲininkali kɛ jamana a bɛ ka taa sira jumɛn kan ani jamanadenw kan ka nafa jumɛn sɔrɔ jamana ko yɛrɛ la min ye n'a fɔ kɛnyɛrɛ baarakɛla min ye n'o ye Seydou Mamadu Kulubali a ko ale ye nin jɛkulu in bila sen kan walasa ka fanga ɲini ka jamanadenw ka hɛrɛ ko o nati ani jamanadenw bɛ se ka bonya sɔrɔ jamana kɔnɔna la cogo min na o de ye bɛnkan yɛrɛ bilali ni o de y'a bilali sababu ye sen kan o de la u ka wulikajɔw ka se politiki tɔn bɛɛ lajɛlen ma a kun fanba de ye nin ye o la min ye Adama PAEG limanaw u ye olu sɛgɛrɛ kumaw bɛɛ lajɛlen kɛra kelen hakilaw kɛra kelen sabu Adama tɔnden jɔyɔrɔbatigiw bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan i n'a fɔ Adama Cɛmɔgɔ Jara ale min ye secrétaire politique ye fo ka taa se Yaya Sangarew ma ani Adama yɛrɛ ɲɛmaaba Cɛmɔgɔ Sangare u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan yen nɔ limanaw u bɛ min ko fɔ o ye k'a fɔ bɔɲɔgɔnya min kɛra nin ye kun ba yira la sabu a nafa bonyana o b'a jira k'a fɔ don nataw la Adama PAEG ani bɛnkan tɔn min ye nin ye limanaw k'u na ko kuntilennaw na kɛ kelen sabu jamana ko do Mali ko do jamana in bɛ se ka lafiya cogo min na ko a kumaw bɛ don o de da fɛ Ousmane Tangara ale de ye fasiri in kɛ limanaw an y'a bɔ le dénonciateur ale kɔnɔ n'an tora fasiriw lakalili la limanaw an bɛ don fasiri sɛbɛn le soir de Bamako kɔnɔna la ale kuma na soir de Bamako y'a jira k'a fɔ cɛba min bɛ yen n'u kama ko Ben Souk limanaw ale ye Kodowari ka den ye min ni Kodowari ka kiri bon de wulila a nɔfɛ limanaw kana a tɛgɛ ta fo Mali kɔnɔna la yan nɔ n'i ye jateminɛ kɛ cɛn Guillaume Soro ale masurunama belebele de don ko min bɛ tali kɛ Mali kiri tigilamaw ani Kodowari kiri tigilamaw ka tɛgɛri ɲɔgɔnma de hukumu kɔnɔna la u ye cɛn k'a di Kodowari kiri tigilamaw ma limanaw ɲininkali min kɛlen don soir de Bamako fɛ o de ye k'a fɔ ko a bɛna kɛ falen de ye wa i n'a fɔ n'i bɛ wari falen cogo min na e bɛ nin di ne ma ne bɛ nin di e ma a tɛna kɛ falenni ye yɔrɔ an yɛrɛ ka jamanaden dɔ bɛ Kodowari jamana kan n'o ye Karim Keita ye jamanakuntigi kɔrɔ denkɛ Ibrahim Bokar Keita limanaw nin waati in na yɔrɔ procureur min bɛ yen n'ale bɛ communicati la ale ka yamaruya kɔnɔ Interpol u ye olu bila ka Karim Keita k'a wele k'a kana jamana kɔnɔ k'a sababu kɛ min ye kunnafonidila min ni o tununa n'o ye Birama Ture ye k'a tɔgɔ fɔ n bɛ o ko la a kana ɲɛfɔli kɛ n'i dun ye jateminɛ kɛ limanaw min bɛ tali kɛ nin waati in na Kodowari jamana ani Mali cɛ bɛnkanw b'an cɛ sariyako nasira ninnu na nka n'i ye jateminɛ kɛ min ye Kodowari jamanakuntigi Alassane Ouattara waati dɔ la ale tun ye laseli dɔw kɛ k'a jira k'a fɔ ko min ye wale min kɛra an fɛ yan nɔ n'o ye fangadaraki ye k'a ma jɛ ni o ye o kɛra sababu ye Alassane Ouattara ani hali CEDEAO jamanaw olu tun y'u kɔdon an ka jamana la nka limanaw ma a bɛ se ka min faamuya sisan o ye k'a fɔ ko a bɛ n'a fɔ ɲɔgɔn faamuya bɛ ka don kow la sisan sabu min ye premier ministre ye Choguel Kokala Mayiga ale tun taara Kodowari jamana ka kɔsa in na colonel Assimi Goïta o ka yamaruya kɔnɔna la a bɛ n'a fɔ nin waati in na Mali jamana ni Kodowari jamana faamuya bɛ kana dɔɔni sabu angele filɛ ne ka yamaruya min di Kodowari jamana ma u ka Kodowari ka den min bɛ yan n'o ye Ben Souk ye limanaw ko hali ni Karim Keita ko Mali bɛ mago b'a la a kana jamana kɔnɔ a na kɛ gɛlɛya tɛna don o ko la kuma in ye soir de Bamako ale de ye nin lakale bi sɔgɔmada in na limanaw an bɛ don fasiri sɛbɛn min kɔnɔ o ye l'indicateur du renouveau ye fasiri a kumana limanaw a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ kuma minnu fɔra min bɛ minisiri ko fɔ ni u bɛ an ka diinɛ kunna limanaw ko kuma ninnu a bɛ n'a fɔ a ye diinɛ dɔw tɔɔrɔ i n'a fɔ chrétien diinɛ tigilamaw k'u ye welewele dakan bila minisiri ma limanaw a ka segin kɔ kuma minnu n'a fɔra a fɛ kuma ninnu tɛ kumaw ye minnu bɛnnen don Mali kɔnɔna la sabu Mali ye jamana min n'a bɛ fɔ ma ko pays laïque limanaw pays laïque tɛ dɔwɛrɛ ye o diinɛ bɛɛ lajɛlen bɛnnen don an ka jamana kɔnɔ yan i mana chrétien diinɛ fɔ i mana silamɛ diinɛ fɔ i mana diinɛ sugu o sugu fɔ limanaw Mali sariya sunba de jɛna ni o ye k'o ka sigi o ma an ka sigi bali o ma an ka sigiɲɔgɔnya bali o ma an ka furu bali o ma an ka taama ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ o ma o bali limanaw nka kuma min ni o bɔra jamana kuturu minisiri da n'o ye Mamadu Kone ye
limana kuma in ka ye diinɛ dɔw tɔɔrɔ sabu sigi min kɛra o conseil islamique tɔgɔ la na atelier dɔ don o kun bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna la gɛlɛya minnu bɛ yen ka se ka hakilila falen kɛ o kan o de atelier dayɛlɛ tɔ la ko ministre a ye kuma dɔw fɔ ko sariya ka bato silamɛya tɔgɔ la Mali kɔnɔna la yan min ye chrétien diinɛ tigilamaw ye limanaw u ye laseli kɛ communiqué dɔ la communiqué min ni u y'a ɲini gouvernement ɲɛma ani hali jamana kuntigi limanaw ko ka ministre in wele u ka a fɔ a ɲɛna a ka segin kɔ kuma ninnu tɛ kumaw ye minnu bɛ démocratie fanga nati anw ka jamana kɔnɔ kuma ninnu tɛ kuma ye min bɛ Mali ka keleya sabati kuma ninnu tɛ kuma ye kuma minnu Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya limanaw ko kuma ninnu tɛ kuma ye min bɛ se ka o sabati sabu kabi Mali faradama sigili limanaw an ka jamana bɛnn'a kan ko ka a don sariya sunba kɔnɔ diinɛ bɛɛ lajɛlen bɛnnen don nka min ye nin kuma ninnu ye k'a fɔ de sariya ka bato diinɛ dɔ tɔgɔ la Mali kɔnɔ la limanaw k'o tɛ bɛn wa maa min y'a fɔ a fɔbaa tɛ n'o ye ministre ye min bɛ diinɛ kunna kuma in ye limanaw an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko indicateur du renouveau ale indicateur kelen in kɔnɔ limanaw ŋunuŋunu kumaw cayara kunun kosɛbɛ ko min bɛ an ka ministre ko fɔ min bɛ an ka marabolo kunna administration territoriale colonel Abdoulaye Mayiga limanaw ko ale ye taama dɔ kɛ kunun ka taa Tesalit ko kumaw cayara bɔlɔlɔ yɛrɛ sanfɛ bɛɛ y'i ta fɔ ko MINUSMA maaw kun ye u kɔngɔma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministre a n'a ka délégation cɛ k'u tɛ don kan kɔnɔna la kan min n'o bɛ an ka MINUSMA yɛrɛ tɔgɔ la o kan kelen in kɔnɔna la an ka armée bɛ o kan kelen in fana kɔnɔna la yen nɔ limanaw kuma de cayara bɔlɔlɔw sanfɛ k'a fɔ ko ministre balila limanaw a ka don kan in kɔnɔna la nka a nana ye k'a fɔ kuma in ko tiɲɛ t'a la sabu ministre so in yɛrɛ a yɛrɛ ye bataki kɛ communiqué min ni u ye kuma in a ngalontigiya sabu u y'a jira k'a fɔ ni kuma in tɛ tiɲɛ ye k'a fɔ de ko MINUSMA ye olu bali ka don kan kɔnɔna la n'o ye Tesaliti kan ye limanaw ko kuma in tiɲɛ t'a la sabu olu yɛrɛ ye min ye bɔlɔlɔw sanfɛ limanaw ni jamanaden bɛɛ lajɛlen minnu yɛrɛ kɔngɔmalen don minnu fɛla tɛ fiyewu MINUSMA ani kɛlɛcɛdina minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ minnu fɛla t'o ye caman y'i ka fɛla fɔ dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko maloyala ko dɔ bi ko ka an ka ministre bali a yɛrɛ ka dugukolo a fa dugukolo a yɛrɛ bɛ jamana min mara limanaw k'a fɔ k'a tɛ taa o kan kɔnɔna la k'o ye maloyala ko ye limanaw kuma in kɔni fɔra nka jaabi minnu bɔra la ministre so in ka fɔ la o ye k'a fɔ kuma in tɛ tiɲɛ ye sabu n'i ye jateminɛ kɛ ko ministre yɛrɛ ka fɔ la olu donna kan kɔnɔ wa u ni armée yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye u ni an ka kɛlɛcɛw ye ɲɔgɔn ye f'u ye Choguel Kokala Mayiga tɔgɔ la colonel Asimi Goïta tɔgɔ la limanaw u ye foli kɛ cɛden ninnu ye ka u dusu kɔgɔ u bɛ baara min na Tesaliti mara la ani jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen u ka baara in u ka dɔ fara kan n'o ye jamana ale lakanani ye kuma in dɛ an ye nin bɔ indicateur du renouveau de kɔnɔ aw bonya bi fasiri la an bi fasiri kuncɛ ni min bɛ tali kɛ indépendant ye limanaw indépendant y'a jira k'a fɔ ko nin waati in na a fɔra ko kɛlɛkɛminɛn dɔ bɛ yen ni o kun kan ka di o kan ka na an ka jamana kɔnɔna la yan avion dɔ don pankuru n'a fɔ pankuru min bɛ yen n'a bɛ kɛlɛkɛcɛw doni ani hali a bɛ se ka jamanaden gansanw yɛrɛ doni ka taa ni ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la min bɛ tali kɛ avion ye u k'a ma ko kaza kaza limanaw a jala k'a fɔ airbus de b'a dilan fatisi sɛbɛn l'indépendant y'a jira k'a fɔ nin ye dabalibanko ye kosɛbɛ ko yɛrɛ bɛɛ bannen Mali ye avion in san k'a ban pewu a ko bɛɛ lajɛlen bannen ko nin y'a avion filanan de ye n'o ye kaza ye limanaw san 2020 Mali kun ye kelen san o yɛrɛ o nana a jala k'a fɔ filanan min ni o sanni feere daminɛna a ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen banna a nafolo sarala a fɛn bɛ kɛ a ko la ko kan ka Mali k'a bila Mali ka bolo kan limanaw o bɛɛ lajɛlen kɛra a jala k'a fɔ juillet kalo tɛmɛnen yɛrɛ o baara bɛɛ lajɛlen lasera utu kalo tile 6 tɛmɛnen a jala k'a fɔ l'américain jamana de y'i kɔngɔma limanaw ko avion min ye nin ye n'o ye kaza ye ko a tɛna se ka na Mali la k'a sababu kɛ ko minɛn dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko transpondeur limanaw min bɛ kɛ sababu ye avion in n'a panna k'a dɔn k'a fɔ ni gɛlɛya tɛna a sɔrɔ sanfɛ walima ni a pannen kɔ
ka a fɔ a kɔnɔmaw ye a ye taa nin sira fɛ a ye taa nin sira fɛ walasa gɛlɛya kana don u ka pani la sanfɛla fɛ limanaw o mina min bɛ yen ko o de ma sɔrɔ fɔlɔ ko l'américain jamana y'i kɔngɔma limanaw ko avion in k'a tɛna se ka sɔrɔ fɛn min sanna k'a ban a nafolo bɛɛ sarala a fɛn bɛɛ lajɛlen kɛra aw bɛ se ka aw kɔngɔma o ma cogo di k'o tɛna bilen Mali kɔnɔna la yan nɔ limanaw indépendant de ye a kuma fɔ a ko olu ye kunnafoni laban minnu sɔrɔ o ye k'a fɔ avion in kɔni sanna nka a laseli Mali kɔnɔ yan bi o de kɛmɛ baara ye k'a sababu kɛ l'américain jamana kɛmɛ k'i kɔngɔma a nali la an ka jamana kɔnɔ ni dun ye jateminɛ kɛ limanaw avion in ko a nafa ka bon sabu lakanabaliya ma an ka jamana kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye ka jamanaden caman ka olu ta ka taa n'u ye u bɔyɔrɔw la i n'a fɔ jamana kɔrɔyan fan yɔrɔ minnu na mobiliw tɛ se ka boli yen nɔ. An bɛ kunnafoni kuncɛni kan limanaw an sera ka min sɔrɔ ka di aw ma bi o ye nin ye indépendant de ye nin fɔ k'aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an b'a fɔ a k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ni Ala sɔnna.